Tarata an bɛ kalo tile 26 san 2020 aw minnu sɔgɔlemana nin waati in na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn di aw bɛɛ lajɛlen ma fo aw sigiyɔrɔ la. Bakuruba la sa an bɛna don kibaruya min na olu de ye nin selincini kibaruya minnu bɛ an bolo nin waati in na ka na se fo Afiriki kɛnɛya tɔgɔladonba ma. Ni y'aw ka kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. Jamanakuntigi ye ɲina seli kɛnɛ sigi Kuluba ka sabu kɛ coronavirus ni o ye fiɲɛbana min ni o kɛlen bɛ ka diɲɛ labɔ ka kɛ misaliya ɲuman ye maa tɔw ma. O siratigɛ la a ye furancɛ min ni o kan ka bila maaw ni ɲɔgɔn cɛ seliyɔrɔ la o furancɛw lawaleyala. Min ye a tilalen seli la a ye weleweleda kɛ ka ɲini bɛɛ fɛ ko nin waati in na banakisɛ ni o ye coronavirus ye k'a bɛ munumunu na jama cɛla o cogoyaw la ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ matarafaba ye min ye nunbiri ye ko an ka olu walew matarafa walasa an bɛ se ka kisi k'an kɛrɛfɛmɔgɔw k'olu fɛnɛ kisi ka bɔ ni banakisɛ in cogoya ma ka yira u la k'a fɔ ko nin selikɛnɛ in kan min an ka minisiri ɲɛmaa ye n'o ye Dr Bubu Sise ale tun bɛ kɛnɛ kan député bulon ɲɛmaa Musa Timini ale fɛnɛ kun bɛ yen ani an ka fangabulon maa dɔw kun bɛ yen ka na se fo minisiriw caman ma ani jamana minnu ka lasigiden bɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati in na ni olu ye silamɛ diinɛ matarafabaw ye ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ selikɛnɛ na Kuluba selicini don. Halisa selincini kibaruyaw kan k'a yira aw la k'a fɔ ko selincini kɛra Mali kɔnɔ sibiridon mai kalo tile 23 san 2020. O ye laadala an ka jamana kɔnɔ seli o seli maaw bɛ yaala ni ka ɲɔgɔn fo ni ale bɛ wele ko sanbɛ sanbɛ. Hali ni dateliya cogoyaw fɛ bi ni mɔgɔw ye a kɛ samɛ samɛ ye k'a yira aw la k'a fɔ ko ni laadala ko nin bɛ kɛ ni selikɛnɛ jiginna wula kɔnɔnaw la sa an b'a ye dudenw bɛ yaala ni ka ɲɔgɔn selimafo min ye kabila mɔgɔw ye olu bɛ ɲɔgɔn fo dugu kɔnɔ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fo mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ bɔ ni ka taa o dafɛ dugu minnu gunnen b'u la n'o balimasiraw bɛ yen ka taa foli bila olu la min ye duwawu ye walasa ka hɛrɛ caman se ɲɔgɔn ma cogo min nka duguba kɔnɔ ni o ye Bamako faba ye an b'a ye ko foli fanba o ye denmisɛnninw ka baara ye ni selikɛnɛ jiginna kabini nɛgɛ ɲɛ 8 ka taa se miniti 30 kɔ an b'a ye denmisɛnninw u b'u labɛn n'u ka fini kuraw ye ka yaala ka don du kɔnɔ ni ka duwawu kɛ dutigiw ani dudenw ye nin ye laada ye min labatona ɲina denmisɛnninw fɛ hali ni coronavirus n'o ye fiɲɛbana ye hali n'o kɛlen bɛ ka jamana labɔ nin waati in na an bɛ duwawu kɛ ka san wɛrɛ yira an kɛnɛ na. Mai kalo tile 25 ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye Afiriki jamanaw kɔnɔ ka d'a kan ale bɛ farafinna kelenya tɔgɔladon kofɔ nin kun ye kunun don ye ale yɛrɛ siratigɛw la kunun baara ma kɛ Mali fan si i n'a fɔ Laginɛ jamana kɔnɔ cogoya min na k'a yira aw la k'a fɔ ko nin ye don ye don min bɛ yɛrɛma hɔrɔnya don fɔ ka ɲɛsin ka taa an ka cɛbaw ma farafinna jamanaw kɔnɔ minnu ye baara kɛ walasa keleya ani sen yɛrɛkɔrɔ baaraw bɛ se ka waleya cogo min sɔrɔ ani politiki ta sira fɛ nin ye donba ye min bɛ an hakili jigin an ka jamanakuntigi kɔrɔ la n'o ye Modibo Keyita ye ale bɛ nin cɛbaw fɛ minnu ye baara suguya bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to farafinna jamanaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan hali ni o y'a sɔrɔ maa dɔw ye kɛlɛ kɛ k'a yira ko nin tɛ ko ye o de kama nin cɛbaw ka wulikajɔ ye Afiriki jiriba ale ye dili don kabini o waati fo bi jiri in dili a ma bɔ wa don o don a bɛ warakata ka taa fɛ. Kabako kabini waati jan an ka polisiso
filanan Bamako mara kɔnɔ n'ale bɛ wele ko deuxième arrondissement ale kun kɛlen bɛ ka sɛgɛsɛgɛli boloda min jaabi bɔra ni binganikɛ kulu belebele dɔ minɛni ye nin waati in na ni k'u bila dibi la hakilina jigira an b'a dɔn desanburu kalo tɛmɛnen ni o ye san 2019 ye polisikɛ dɔ fatura Buguni ani Yanfuyila furancɛ la ni ale yɛrɛ tɔgɔ ko Masire Jakite jateminɛw y'a yira ko ni bandi jɛkulu ni ninnu ye kojugukɛlabaw ye ko ninnu de ye kɛra polisikɛ in sata ye nga u nɔ nana minɛ dɔɔni dɔɔni an ka finitigi jolenw fɛ ka sɛgɛsɛgɛliw bonya nga maa ninnu yɛrɛ u jakun fariyara u ka baara la fo Bamako mara kun t'u bɔ tuguni u tun bɛ bɔ ka taa dugu wɛrɛw la fo jamana wɛrɛw kan u ka tiɲɛni siratigɛ la an bɛ don min na komi bi komi n y'a fɔ cogo min na u bɛ dibi la deuxième arrondissement na u sabu bɔra mun na u ka maa dɔ u taara binganikɛ wale dɔ kɛ commune 4 mara kɔnɔ ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sebenikoro o senfɛ maa kelen nana bana u la ni ale tɔgɔ n'a jamu daminɛ ni o ye Abe ye nka n dalen b'a la hali ni u y'a ɲɛ dogo an na dɔɔni a bɔlen bɛ bagayogolaka dɔw fɛ ka d'a kan olu kumadɔlama n'u ma fan gosiyɔrɔ sɔrɔ u bɛ binganikɛ baara dɔw boloda nga ni maa jugu ninnu siran fan si kun tɛ u dusu la u kun tɛ hali tamakiya nka an bɛ don min na komi bi ala ni an ka finitigiw ka cɛsiri sababu la ninnu minɛnen don ni k'u bila dibi la yanni kiiritigiw olu ka u miiri ka jate minɛ sariya min ni u n'u ka kan ni ka u boli u kan ni kabako in bɛ dan siri an ka bi kunnafoni kɛnɛ na halisa an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin baara in bɛɛ lajɛlen sigira sen kan ala ni amapu ani ANCD ka bolodiɲɔgɔnma baaraw ye an bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn sini waati kelen na